galondi segati ebe tenya welela fala kachideme tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme tenya welila namara shikolomba uyo tenya welila fala kachideme tenya welila saraga jugu bomori tenya welila fala kachideme nego tenya welila dabali jugu kemori tenya welila fala kachideme بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أنبي أوفك ولنمندو أو منون سغلين بي أنا شريفلا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا أنبانين الله سبحانه وتعالى في alaka kisina ka hinana ka barka jidile alaka okenen au belajelinka ka keni Sheikh Tijani aleka qutbani yai inafo amba kalama chugoya minna jamanen kono obenyana maya fambela jelin fe keren yala an karamogo a Sheikh Ibrahim Diarra Koutiala kaufe ni bela jelin ba famo ko karamogo blin aleka bara belebele benimbe ni bara in kelima sangosa Koutiala dugu konnana ka keni nyinantai bara indamne na October kalo tile muga ani kelen kata kunche October kalo ale tile muga ni flala samba fla ani tani shegi kenen abunyana karama abela jelen kume anga khalifa bolo noye a Sheikh Moulay Idris Haidara kabo segu lada don sango san kumbelu baro olu betake dugu dondawla ka anga sheikhu kumbe ka sense ka donaye dugu konnana inafo aw yere kun nyebe ala choga minna o temenin kofe bara min kara tleflain kono an karamogo a Sheikh Ibrahim Diarra ni bela jelemba doni karamogo blin aleka qutbaniya kene kono anga jeka anyamada ofe rahim الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق mimene anye awaradati mesisa no ya sungolo tafsiri kamina nana dugu inaya sameteme anga namake ne nana dugu inaya kana sigiya ne shekhu muhammadu mahin ka ya muriyadi nga bara kunye minye o ya wazuli ngume bobo bek min don mi tama misuru ne nyonje ka wazuli ke ala nana ke mangan foro min kera o kara sababu ye ne ayan sira jamana kofe siginye nga kafara o siranya inga na kunya kanu nga sigi bobodi ala nana ke shegu muhallul mahyan ya moru ya ngena kana sigiya nga ka tama sira munove ayo sira ayo o jirana o yamunye nga nyeshi dina barama nga moko kana nga wazuli ke nga seneke ke ndahiri manyini halalala ay ya moriya ni laharanuni ala yake awmi tafsiri ka misri bara ne ya sancha manke ammi tafsiri ka misri bara aya soro tafsiri kayro amechaya ya folo ne kuma tafsiri ka misri bara fo ala nana ke dumisan jaman labana ka tafsiri minen ne yerefe urubi tafsiri ka uka yoro labi ala nana ke ne yere ya ye tafsiri nge abin sege chugo mina nyere labana ke tijani ka abla kata nyere karamola ka ufi akata tafsiri luzuru mina ufe uka tafsiri walada do adala
ina fo ne ya minu fa chugumina atara kata tafsiri nge annana mamana nana ne yere yembo tafsiri kura ka latema amma ardi bi tafsiri ardi ba ke kamini aya damina sansa abaka o ke chugura alhamdulillah ayere na dogo ube tafsiri famu bawiya hakikan yema hakili sigi be ana doni ta fana dumso ngel la harala o mimena ya sorola ne o ya o tafsiri nye nangunya ke songolo kono ami laba ka duko ke nere labana ka ye anye shego chale ka moludu sigi o moludu mi sigira anve an kanu nyon tijaniya mugora ananganu mugora urubina je ami shego chale ka moludu ke nere ya lanyini songolo tafsiri mimena ba ke aduko kala anga blaka ambalma kono ne uru nana wati mina anga je ka sungalo tafsiri wala latime anga je ka duko ke anu beka je a herala o yoro kama anya yelema ka ke ne shego tale ka moludu sera ame soro ka tafsiri wala da to time ke o duko ke ni ala sonama aduko bi jabi insha Allah aduko bi jabi o mime no ye shego tale ka moludu ni alhamdulillah rabbil alamin najiki kay kafo alabi yafa ama asababura insha Allah muna anya shego tane kanu anya ka tarika kanu an labana ka don kerengere no ya ayre bangni doye ko mine ko ke jama kafu donye ke boloma wile ke puma shego tane hakara ke tiyaniya fo ke siranyuma do nyangoro ke farambashi di obi jidi do anga tasraina ni ala sonama ala jebe ora ala yeta mashan munun jira ni yara la ye ka fo shego tani bangina ke ben savur kalo tletari sabama Sheikh Ibrahim Diarra radiyallahu anhu uye anyininga kwala shego tani bangina dojmai Sheikh Nyashi ko ako adika kalande fatu tigido fatu tigido fatu yema fatu yitigila ma donedo manyuma mi orushido ako ma don nana aya ade ma kenafu adiye kwa adiye shongotani ye kwa ye shongotani nyinga ko yala abangana doji mai ko shongotani ya fo adiye kwa adi bangina safuru kalotli tani sabaka be alam sama o kalande nyo lakale shawra nyashi ye shawra nyashi ko ako oho ako ye nere ka hakila diye shogo chani bangidora ana bangi watira nimbe dalilu ye ka fa abita ben safuru kalotli tani sabadima wori yoro kama ami se sammu kama ami shogo tani ka moludi nke nga ames yena ye fiu fa ma ka katabe ado yere dima kafo o nyinanga gele anga blaka tani na wal ma anga kata ayi ambaka ke ba do ma do era baraka kama anya nyini alafe alaka yafa ambema ami foli ke na ba kilingele be amba be foni islamaya folika no kishi folika no hina folika no baraka folika mini ala ni alaka chiba yo fale union je alaka je anaka kishi obisena Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammadu mi no de soro yoru jujoy Muhammadu mi na lete sorote Muhammadu mi na lete madadu te Muhammadu mi na lete fuite ala yara masaka doni Muhammadu te noro folo mi mora ala la wo ya ali Allahu akbar malaka jen anaka kishi naam obi sayyidina Muhammadu ka khalifa bayinga naam no yaka gino chen tabay naam no Sheikh Ahmad Tijani naam radiyallahu ta'ala anhu amin alemi waliju era jujoy naam alemi waliju sombay naam alide waliju jidi bay naam waliyu shima kene waliyu fa ka soro alide ya noro galama tab ka seme idala ika do ikana do Allahu akbar
ale de ye waliyu ye min bɛ waliyu sɔn dibi la u jɔyɔrɔ la min yɛrɛ y'u sɔn u t'a dɔn. o de ye Sheikh Ahmad Tijani ye. an b'ale de ka su la. ale sɔrɔli de ye kisi ye. Sheikh Ahmad Tijani a tɔgɔ ye di Ahmadu. a fa ye Muhammadu ye. a ba tɔgɔ ye Aishatu. an b'a ale ka kɔlɔsi de b'an bolo. an gafura ale ka bangeni de la. k'an ka nisɔndiya jira. barisa ala ye hɛrɛ k'an ye ale sababu la. ala ka ciba sallallahu alaihi wasallam a bina kɛ n'o ye Abu Lahabi ye. a sara kunangoya la. nka ntɛnɛn zu ala bi hinɛ a la. basa a nisɔndiyara ni Seydina Muhamadu bangeni ye. mana anw fana bi nisɔndiya ni Sheikh Ahmad Tijani bangeni ye. barisa anw ka hɛrɛ anw y'a sɔrɔ Sheikh Ahmad Tijani de la. mana mɔgɔ o mɔgɔ y'i yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan i k'a dɔn ala y'i kɛrɛnkɛrɛn ɲɔgɔn de i tɛ se ka se yan. Sheikh Ahmad Tijani a ye kuranɛ durusi a si san 7. ala ka mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlen don ka dɔnni tɔw fara ɲɔgɔn kan k'a to funanŋɛniya la. a si san 16 ala y'a bangebaa 2 bɛɛ minɛ tile 1. o m'a to kɔ ɲinɛna ala kɔ. a san 21 a ye dɔnni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. i t'a ɲininka foyi la fo a k'i jaabi n'o ye i b'a fɔ ko kitabu de b'a kɔrɔ a bɛ k'a filɛ. i bɛ farafasiya sɔrɔ a la. a y'i sogo la san 21 kɔfɛ ka gɛrɛ ala ka walijubaw la ka ala ka gindow minɛ u bolo fo ala tilala k'a kɛrɛnkɛrɛn ni Seydina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o bangena ye k'a fɔ a ye ne de ye e yɛrɛ karamɔgɔ ne de ye i ka shehu ye. siratigɛ fɛn fɛn b'i bolo o bila i bɛ minɛni kɛ ne yɛrɛ de la ne mɔden de ye e ye. Seydina Muhammadu de ye tarika in di Sheikh Ahmad Tijani ma. salatu ala nabi siɲɛ 100 astaghfirullah siɲɛ 100 salatu ala nabi siɲɛ 100. a ye san damadɔ ko o la o kɔfɛ a ka sɔrɔ ka la ilaha illallah fara a kan. mana Sheikh Ahmad Tijani de ye anw ka shehu ye. Seydina Muhammadu de ye tarika in d'a ma k'a fɔ mɔgɔ min mana kanu i bolo i k'a don ma n'o y'a kɛ ka shortu ninnu dafa ala bɛ yafa e yɛrɛ ma a bɛ yafa i bangebaa 2 ma a bɛ yafa i furu ɲɔgɔn ma a bɛ yafa i denw ma. waliju dɔw kumana ko ale su ni su min na da ɲɔgɔn kɔrɔ kaburu la ala bɛ yafa ma basa ni Sheikh Ahmad Tijani ka kalanden sigira ɲɔgɔn fɛ. nka nin bɛɛ ye Tijani denw fɛn minnu fɔra n'i y'o kɛ a kɛcogo la dɛ. Sheikh Ahmad Tijani a ma tulo kɛ sariya la dɛ. a ye sariya dɔn a y'a labato. a y'a fɔ a ka kalandenw ye fana ko n'a ye fɛn bɛ ne nɔ na a k'a bila sariya mizani na. n'a ni sariya bɛnna a k'a minɛ. ni fɛn min ni sariya fɔra ɲɔgɔn a y'o to yen. a ye sariya kɔlɔsi. Tijaniya tɛ se ka ɲɛ fiyewu fo an ka sariya de kɔlɔsi. silamɛ sɔrɔlen kɔfɛ silamɛ baaraw an ka hakili t'olu la. n'o ye ka seli waati la ka seli jama na ka seli misiri la. an ka shehu n'o ye Sheikh Ahmad Tijani n'an bɛɛ bɛ kɛ k'an dɛmɛ ka taa o ma n'an bɛ waso ni ale sɔrɔli ye
alama tloke nununa de sungalo anga hakili tula kamale chaman be funan muso chaman be ulu bi bashu uma kuma furu shauko kuma muso tam muso ko kuluma do chesola ni sharia dun wajibi wa fɛnw ni y'olu ye i kan ka sunkalo kɛ a kɛcogo la ni ma sunkalo furu sunkalo y'i furu mugotigi ni ye hayla ye sun wajibiri kan ni sin bɔra sun wajibiri kan kamaleni ni sogora ka lawai i yɛrɛ la ka ka fɔ muso fɛ sun wajibiri kan ni ye bomo jibɔ ye fini kɔrɔ su bɔ sin wajibiri kan a ma f'u ye k'i ka muso ta a ma fɔ muso ma ko f'i ka don cɛso la ni bana ninnu bange bana ala ka hakɛw ma wa ala bɛ t'i ɲininka an ka jagaw bɔ a bɔcogo la n'ala ye nafolo kalifa mɔgɔ min ma i k'i jija ka taa hiji la ninnu de sariya ye ninnu ye tile tijani b'i nafa n'i ye tulo kɛ nin fɛn fɛn na i ni Sheikh Tijani t'i ɲɔgɔn ye fiyewu wana ni Tijani t'i maa min bolo i k'i teliya kana minɛ kisi sira don an ka seko n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye a ko ni siratigɛ kun bɛ dugukolo kan min nɔrɔ ka bon min jidi ka bon min ka nɔgɔ ka tɛmɛ Tijani kan ko a kunna anw bolo minɛ ka so ma ko nka k'o tɛ yen fana an ka nisɔndiya maa minnu ye Tijani sɔrɔ an k'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin silamɛya sɔrɔlen kɔfɛ an bɛ ala ka diɲɛ ɲini Sheikh Ahmad Tijani ka khalifa la n'o ye ala dɔn da ye min kɛra sababu ɲuman ye ka diɲɛ bɔ dibi la k'u bila nɔrɔ la n'o ye Sheikh Islam Preche Ibrahim Diarra Sheikh Ahmad Tijani ye cɛ kelen min fɔ k'a fɔ a bina ale de bɛna ala dɔn ba woyo diɲɛ kɔnɔ Sheikh Tijani yɛrɛ ka khalifa caman y'a wele u yɛrɛ la nka fusamandiya de bɛ ala bolo zalika fadlullahi yutihi man yasha fusamandiya de bɛ ala ta a b'a bila yɔrɔ la yɔrɔ min ka d'a ye a ye Sheikh Islam de kɛrɛnkɛrɛn n'a ye k'o de ka ala dɔn da ye sinon ale kana ni kun ye ala dɔn cɛ kelen ye kɔrɔ fɛ i bɛ taa fo tile bi danna i tɛ maa wɛrɛ mais bi tile in na Sheikh Mahim b'a fɔ an ɲɛna ko ni Sheikh Ibrahim Diarra ka kalanden ye n'i ye cɛ 10 ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ 9 ye ala dɔnbaa ye n'i ye cɛ 100 sɔrɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ 90 ye ala dɔnbaa ye a taa Seydina Muhammadu tile la sallallahu alaihi wasallam ka na se Sheikh Tijani ma fo ka na se ala yɛrɛ bɔlen maa si m'o sɔrɔ wana anw ba aw fo aw tiɲɛtigiw aw lahidu dafabaw n'i ye nin kɛnɛ in lajɛ ni tiɲɛtigiya yɛrɛ tɛ ani lahidu dafa ani ala kanuni an bɛ waati min na waati gɛlɛya don ka nin bɛɛ lajɛlen kafo yɔrɔ kelen na foyi tɛ ni limaniya ni ala kanu tɛ ani Sheikh Ahmad Tijani kanu o de an bɛɛ lajɛlen sigi bisu in na an b'u fo ni Sheikh Muhammadu Mahi tɔgɔ ye u ni ce u yɛrɛw ye a barika وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أولي خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين
الحمد لله الذي تتم به صالحات أنبي على تانو كعلى بركة كعلى ولي نماندو على تانو ني كوفي على بركة لي كوفي أمي صلي دانفه ونصو خير مكانو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد من بي الله تعالى يأتي كاك هنا دانفه كلنجلي بي أمي كشين نيما نيني سيدنا محمد أمبا نيني أسو دونغو أمبا نيني أكا صحابة كانيني الله تعالى في على كجين كبو أنجا الشيخ مانو الشيخ تياني أنا كخليفة نو الشيخ إبراهيم نياشي أنا وكا خليفة ملك نو الشيخ محمد الماهي على كهنا الشيخ محمد الماهي كخليفة نو الشيخ محمد المنيري الله تعالى ك لبانغو نيوما على كو نويا أنيرويا أمنون بأو كوفي الله تعالى ke hakili di anyiru ma anga se ke adon bara mi me annafa jena ana lahara ala ko o bara ujira ana anga o ke ala ko ke no ya anye ka nyini ala fe bara mi me no bi toro se ama nyena ma ya kono ana lahara allah ta'ala ke o hakili di ama anga se ko bara o don ko bara o tui ni berejele bi ke ni ala ke demedi ni ala yi deme ala bi nyuma keli noya iye ka sagi ko juguma man ni ala ke deme ye allah ta'ala bi o noya iye anya nyini ala fe here be mina anye nyenma kono ane ange bara dayoro la ala ko bara o noya anye femi mi toro se ama anga nyinama ya kono ya ana anga bada dayoro la Allah ta'ala kan kishi kabo o barawma ma jangwara tenefe fuli ne baraka dako ami fuli nyeshi jenima ala fuli kofe ana ala baraka dale kofe ama nyeshi anga sheikhu ma no sheikhu mulayi o sheikhu mulayi mimme ne berejele ba don adon bawra ne ala nya sranya ye ne munyu ye ne chen non labatuli berejele be odo ma wo ma ye adon ba ye bebe odo ne me ma shi folo ko ni ko shego mulai ko ni jogo yimbara ko umai ayi mama yi ayere jatika ablala akoraka min nona no ye shoko muhammadu muniru ya alaka hinana aye koraka no labato choko mina berejele ye o shere koraka inge nyana maya kono an medali ka ye misrilla shego fei shie kele ne shego mulai tanya kata misrilla kata shaliyorola ne sali fana do abi labe akaso abiti seka koroke ngono ne koroke nana abi bla koroke nye ubina girebu soro dala ubita haleli da ubita sali misrila ne sali bana abi bla koroke nye kata bla kaso kasorla kata ayara ka yorola ne lazara sira abi labe jona kani siki koroke nke salaw kono no ya shego munuru ye ka makono na yi labe kana abi blanye ubi je kana lazara sali ne lazara salila abi laba ka blanye kata bla akasu fitri be o chugura ne safu salila abi laba ka blanye kata bla akasu shego muniru ye sammukane nani ke o sammukane nani konnana shego munuru me bo kata moludu kenaka kata o kena nyina maya ne kalande munyi ne shego mulai ta nye kena o kena nyina maya yorola are dibi bla nye ka bo akaso kani sigi koroka inve fokata se kena ba mana bana abi bla nya kata bla akaso ziyarat
kornana san mugani durin gonnana shego muniru me ziyara kene siki ne shego mulai me blanye kana ziyara in kena ka kana sigi ne korokai nye fogata kena ba ne kena bana abi blanya kata bla kasu aye farda fɛn fɛ n'a y'o sali na anw bɛ o kalama zawiya in kɔnɔ shego ka du kɔnɔ shego muniru ma kelen kɛ ne shego mulai ta nya ka taa sali yɔrɔ la na tla na mata bla kasu o tɛmɛnen kɔfɛ shego muniru ka danaya ba ka n'a bɛ taa ale diye kɔrɔbale ye dɔgɔw cɛra a bɛ du kalifa ma a bɛ taa a ka taama na shego mulai alhamdulillah rabbil alamin ne maa min y'a sɔrɔ k'a kɛ ɲɛmaa ye i ka ala tanu kɛ ala baraka da ɲɛmaa ɲuman sɔrɔ o bɛ kɔmaa lafiya ne ɲɛmaa ɲɛna kɔmaa bɛ lafiya kɔmaa bɛ se ka kuma o shego mulai kuma min na ne shego ndanya nana min mɛ ne o ye shego muniru ka shego ye n'o ye khawlaka kaw ye urudi nana shego muniru kɛ sanga kɛnɛ kan ka foli kɛ faso ye dɔgɔw ye kalandenw ye shego muniru ya baara ɲuman minnu ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye cɛsiri min kɛ k'o lagale ka a tanu a mɛ tanu kalo ka dɛ a tanu na tiɲɛ de kan shego muniru tanu na tiɲɛ de kan a ye min kɛ o ye n'a tanu na o ye dɛ o de fɔra a ma tuma min na ne o kɛra min ye Sheikh Ibrahim ka khalifa ye n'o y'a den bɛra kɔrɔbalen ye a ka lɛtiri sɔrɔla ka kala kɛnɛ kan o ye Sheikh Mulai n'o ya Sheikh Muniru dɔgɔkɛ ye u y'o de bila Sheikh Muniru nɔ na u y'o de bila Sheikh Mahi nɔ na o de ye an kɛ Sheikh ye k'a ɲini an fɛ an ka tugu o ka yamaru kan nɔfɛ o y'an ka Sheikh ye o lɛtiri kalala kɛnɛ kan maa o maa tun bɛ janaza in kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen y'a mɛn alhamdulillahi rabbil alamin anw ka Sheikh do ne a nana ka na anw ka sɛgɔsani mɔlidu in na ani a balimaw a nana a yɛrɛ ka baara dira ka tuguni yanɲɛ a ta ye mɔlidu ko in ye a ta ye ziyara ko in ye a ta ye i n'a fɔ a bɛɛ ye Sheikh Mahi ta ye cogo min na a bɛɛ ye Sheikh Muniru ta ye cogo min na a bɛɛ ye Sheikh Mulai ta ye a n'a a balimaw minnu kafolen don u ma a bɛɛ ye olu ta ye alhamdulillah rabbil alamin i n'a fɔ an y'a fɔ siɲɛ caman ne yɛrɛ kana sigi dugu in na yan Sheikh Mahi ka yamaru de ye n sigi yan n yɛrɛ yan sigi kun mɛdi na ye o bɔbɔ de kun kɛri ne ye ne lakodɔnnen kun do ye n tɛ foyi ra yen nɔ ne waazuli tɛ n ye kala ka fana karamɔgɔ fɛ kala fɔlɔfɔlɔ n ye o kɛ n yɛrɛ fa fɛ o kɔfɛ n labanna ka na Segu Sheikh Mahi fa n'o ye hadi ye ka laban ka na kuranna caman kala ye o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ Sheikh Mahi ka sɔrɔ ka na minɛ ka na di fana karamɔgɔ ma n'u b'a fɔ ko mɔgɔ hakili duman ne ye san caman de kɛ yen san caman n ye o de kɛ yen nɔ fana karamɔgɔ bɛ ne labila don min na a ye ijaza de sɛbɛn ne bɛ maa kala dɔɔni o dɔɔni na i bɛ se ka maa kala a bɛɛ ra a ka ladilikanw a sɔrɔla k'o kɛ ka fara ijaza in kan ka sɔrɔ ka ne labila ne labilalen ne ka sɔrɔ ka taa bɔbɔ o ra ne taalen bɔbɔ karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u y'a ye ne bɛ dɔɔni dɔn a bɛɛ samana ne nɔfɛ misirikun kɛ dɔgɔ bɔbɔ ne tɛ taa waazuli kɛ yen fo ka taa se mankan in ma mankan in kɛlen ne nana Sheikh Mahi ka sɔrɔ ka ne yamaru ya ne yan sigi de ye ne nana sigi o sigira ala barakara o tuma na adamaden i ka ɲɛmaa o y'i ka ɲɛmaa ye maa si tɛ baraka sɔrɔ n'i m'i ka ɲɛmaa bonya ka tugu a nɔfɛ madama n'a bɛ e dusukun na ka ɲɛsin ɲɛmaa ma
eya fisomandiya doye iyere la nyama kata nyama fafe walima eya kodo ye nyama na ko kan naka shiye ni ijigi chena nyama na tan ite baraka sora la tun ko be ya baraka di alhamdulillah rabbil alamin ami ala tano ne sheko mulay naniye ami ala baraka dana ye kafara adoka adoko bera jeli ambi ufo ambi uwali nyumando ambe ala ka shigira ana kalandew nanga dimba bebe uruka shigira insha Allah ni ala sonama ina fo fobo ya fo chogomina abe o chogo kelila ni ala sonama amme ni zia ne moludu mi no e shawatani ka moludu yi anya kene jeninga ya maru yaye sheikhu muhammadul muniru anya kene no de ka ya maru yaye o nanan na chogo bien ndalila ka fo shie chama nga misakaka aya mimeno o ye shawatiani maamunu tukura anofe doni ba bawra khalifaura mukadamuna sheikhura aya flalika abe ma barakale abe barakale do asigi yorola halina ya soro dobe donye ma shiti shawatani nomine ke baraka naka koloshiye ke neche tigiyaye fo alabi I baraka ke sutura ka nyenama yakono ibi fatu na limaniyaye alabi makoto ka ma chama makoto inofe opmana o shawatani ka khalifaw ana o sheku ziara shigile do a chama ve kalande umita bo uyesa kono ko amita ziara la do taye ukamoko fatura shehu do amita aziara kata baraka nyini kenai do taye uyiru nyanama do ubafo kalande ungana bo uye kana uziara kalande umi ono labatu opmana sadenina o baraka mimenna ambe yo soro no soro la shehu tani fe yala anyuru nyamunge shehu tani ye anyuru ye wale nyuman don biyen nge shehu tani ye no be se ka fo opman ne ya hankili ka yini ne ya ye tiyani ya jamakulu ka chan abicha ya katafe opman na abicha ka tafe ma chama mbeti tiyani ya ina otafa mukui afamu bata cha ma chama yi ba se opmana okashe ka famu ya tiyani ya kalande uve ane anyuru ngase ke kodo ke tiyani ya kono nami shogotani baraka soro ne minyi nami alaka jien soro ne oye ne shogotani baraka bi yele anve ne ya ye oye shogotani yera bangina domina anga sheke kafo odo ke pma shogotani ka aka nyinama ya kera chogomina anaka pma tiyani ya yera tasiraka anaka pma tiyani ya yera sharatuka na ya ye oye bara nyumanyi mamina nana ye o hakilila ye ndara shehu muniru fe ndara afwaye akoni hakilila kay ako ayake ni hakilila kay ayake ala yake mamina nenya jien soro ne oye nzakira nana kuchala ya balima munum bena no oru ye tiyani ya mogo ye ne ambega hakilla ye tiyani ya ke nyeta ye ane ala be se ke kunandia se adama de uma na tiyani ya sababu ye o minye mbalima ye ya ne oru pmana nya nyafo uye ngona ka yera shongo tani ka moludu angake aya sorla an mana tiania yere kanga nyena maya chogomina o ya soro nene orup mana oka nga ne yere ya hakila mezoro tiania nyena maya lila nami alaka jien soro noye ami shogo tiania ka jien soro ne oye nami baraka soro famu ya biseka soro kono hera cha mi seka boara o ya shongo tani moludu yi op mana mamina nene yo hakila soro nenya o jien soro
nya fo mbalima kalande be tiana ma fen fen be ya muqaddamuna khalifara naka wele sara bema ammanaka anye tiyaniya yimbara anya damine ndo ye shogota naka modudu yi amba ke ne shogota ni yera kanuye ana kalando mise ka faranvashe soro chugumina ala yake anye moludu yi anya damine mamina namina damine balma munu me loriya tiyaniya mugawye o chama nye do yoro ye ne o ko yara shawta ni yara bangene do jimai op mana yara nabi dodo orawa a ngo amba nyenyini adiya soro mbi dodo ananga nyenda de ngo amba nyenyini ala ya ka ne yere ye kitabu chama tiyaniya kitabu chama ala barakara tiyaniya kitabu min dana bulu aka dogo de tiyaniya kitabu min dana bulu aka dogo ninye fen la ko dombe o nyini fo ngosoro o kitabu bembolo chugumina kadriya kitabu bembolo kitabu bembolo munu mi kuma sheku beka kitabu bembolo shego tani ke cheba kilenwo kile na ya wuridi munu ma wali ma woro ya wuridi mine ne o la ko dona tijani ya kono kitabu bembolo mimi abeka la harafo opmana shego tani yara bangina domina anya nya bazu karaka kitabu chaman vle uba sanfo nga uta kalofo uta dufo fondara kitabu kilen zoro opmana oye asanfo ka kalofo ka dufo oyo ofominge nyo kanga dalilu yi opmana nyo kanga dalilu yi nzorra ka fongo shego tani bangina safuru kalo tle tani saba kebe alamsa doma ke dangania do soro ka fo ni ala sonama shego tani bangina kebe ni ndo yinima o temene ngofe Sheikh Ibrahim Nyashi radiyallahu anhu adika kalande do minye fatu tigiye jeniye mamunu mi alaka chiba ye ka chaya sallallahu alaihi wasallam une alaka chiba bi puma une shego tani bi nyonye une obi puma ala bi ko chamanda uye kenaka uba fodi ma ko fatu tigi op ma shoro nyashi ka kalande do ota onana shoro nyashi yorola ako shoro nyashi ma ako adiye shego tani ye ko adiye shego tani nyinga ko yala ere di bangana doji men shego tani ko ako adima ko adi bangana safuru kalotli tani saba ko ke be alam saduma o yani lakale shego barama nyashi ko adi shego tani yeminge ko aya nyinga ko aya ni voye op ma shoro nyashi ko kalande ma ako iyo o mivoni no ye safuru kalotli tani saba ke be alam samade ako ye nere dike hakilila sabatile nye shego tani bangidora opma nimbe daluye ambulo ka fo shego tani abangina safuru kalotli tani sabaka be ala musama insha Allah opma na aminya ngo fo minga o kenaka ka nyini puma baw fe mo ka puma shego tani ka o ka puma shego tani ka tarika ka fisamandiya mi metani yara ukafo baraka mi mara ukafo mo ka se ka famu yalike katuguni anya ke shogotani to shogotani di togora opma amma fe ko inga ke shogotani kodi maga ka shogotani ka akase ka famu ni ala sonama o famu yali mi menne obike ambi oberejele baraka soro insha Allah taala ni ala sonama opmana anga sheikhu nana ambi ala barakada ka anga sheikhu barakada unana adiara anya nyini ala fe ala ka taka saki chama no yawye anu ka je ka nyonve insha Allah ami folina barakada nyeshi maoma be kenen gaya kuchala shiki bawra ana dugu wara mugawra adugu ka chan abenna na tijani ya kodira anya nyini ala fe ne shebutani barkai Allah ta'ala ka amma koto lahara dodo
ala ka labango ɲuman ala k'o di an ma ala k'an kisi diɲɛ fitinɛ ma ala k'an kisi lahara fitinɛ ma ala k'a ka sutura birifini da an kan ala k'a ka sutura birifini ala k'o da an kan ne an ye diɲɛ bi fara ɲɔgɔn na don min na an ye diɲɛ ka fara ɲɔgɔn na ka taa sɔrɔla ala kanu bɛ an na silamɛya kanu bɛ an na segu tani kanu bɛ an na an ka kumakan laban ka kɛ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen ye ka welekan biɲɛ bila ka ɲɛsin maa kelen kelen bɛɛ ma caya ni kalandenw wurudi min ma a bolo a y'a bama wurudi na a k'a kɛ a kɛcogo la dɛ a kana kɛ an ɲɛ tiyaniya wurudi minɛ i t'a kɛ walima i y'a ka bolo kɔfɛta fɛn ye i ti nafa n'o ye dɛ maa n'i donna fɛn o fɛn na n'i m'o minɛ fɛnba ye ka haminɛ o ye k'o kɛ o kɛcogo la i bɛ nafa n'o ye bilen ya e ti nafa n'o ye o tuma na a kana kɛ anw ɲɛ tiyaniya wurudi minɛ nka e t'a kɛ i ti hami n'a ye i ye tiyaniya wurudi minɛ maa minnu fɛ n'o ye ka seku ye e yɛrɛ ti kunba sɔrɔ fiyewu ko n bɛ taa bɔ a ye n bɛ taa bɔ a ye k'a lakodɔn o tɛna e yɛrɛ hakili la yɛrɛ o bɛɛ kɔrɔ ye i ka tiɲɛtigiya baliya seku cani kanu na i ka tiɲɛtigiya baliya i ka tiyaniya la n yɛrɛ n'i kɛra tiyaniya maa ye i ye wurudi sɔrɔ o siratigɛ min kan i bi i bama o wurudi di ma k'a kɛ a kɛcogo la ne min juru donni na darura kama ka o juru sara i ye wurudi minɛ maa minnu fɛ i ka silamɛ bɛɛ bonya ka karamɔgɔ bɛɛ bonya k'a bila i dusukun na hɔrɔma b'a kelen kelen bɛɛ la alahu taala bi maa nafa ni o hɔrɔma ye nka e k'i wasa don segu tiyani na segu tiyani kɛ hɔrɔma a n'a a kɛ kalandenw kɛ hɔrɔma e k'i wasa don o la o tuma na i yɛrɛ ka to ka taa bɔ i ka seku ye baraka ɲini kama nin ye kalanden kɛ lahara taabolo ye ne kalanden n'i ye tiyaniya wurudi minɛ ni e ɲinana nin kɔ a nafa min fɔra tiyaniya la n bɛ da la ni e b'a ye dɛ n bɛ da la ni e b'a ye tiyaniya kalandenya ne an y'a fɔ a ta ɲini ka don hakiliw la munna sisan segu tiyani ko aradiyala anhu a ko maa min ye ale ka kalanden ye n'i ye tiyaniya wurudi minɛ e b'a kɛ ye kalanden ye ala ɲinibaw caman tɛ ya minnu bɛ ala ɲini ne sun ye minnu bɛ ala ɲini ne nafila sali caman ye minnu bɛ ala ɲini ne kuranɛ kala caman ye maa o maa n'o o ye bato dɔ kɛ ala ye ko ala ye o ka bato minɛ nafila sali la kuranɛ kalan na sunna ala ɲini sira wɛrɛ la ne ala ye o ka bato minɛ ka baraji min di o ma ala bi o ɲɔgɔnna caman di tiyaniya kalanden kelen kelen bɛɛ ma a t'a kɛ kuma kalama n t'a dɔn ne kuma in faamu na ka taa sɔrɔ a t'a a kɛli kalama yɛrɛ est-ce que ala ɲini b'a danbo la dugukolo kɔrɔ dɔw bɛ si ka nafila sali dɔw bɛ si ka alikuranɛ kalan dɔw bɛ si la ilaha illallah la batokɛba o batokɛba n'i ye bato kɛ ala ye ko ala ye ka bato minɛ ala bi baraji min di i ma tiyaniya maa kelen o kelen ala b'o ɲɔgɔnna caman di o kelen kelen bɛɛ ma ka taa sɔrɔ u t'a kalama yɛrɛ o tuma na jeli min tiyaniya maa ka daraja bɔ hali n'a y'a sɔrɔla e b'a ye ko e bi sunkalo sun ala b'o baraji di i ma sunkalo sunnen kɔfɛ i bi kalo 3 sun walima i bi nin bato in kan i bɛ nin bato in kɛ ala ye i b'o min kɛ ala ye ala bi baraji min di ma o la dɛ ala bi o ɲɔgɔnna caman de di segu tɛnɛ kalanden kelen kelen bɛɛ ma
ni ye filɛli kɛ na maa si tɛ tiɲɛ maa kɛ dɔ yɔrɔ hakɛ dɔ ni ala tɛ o de kama Sheikh Tiani ko ala ka diɲɛ ka bɔ a ma a ko lahara dɔ don a ko Allahu Ta'ala bɛ fɛn min kɛ a de ka kalandenw ɲɛ a bɛ dɔ yɔrɔ min di u ma ko kutububaw walijubaw ko n'olu ye o ye k'u b'a fɔ ala anw ma foyi sɔrɔ u bɛ jɔn b'a fɔ ko olu ma foyi sɔrɔ ka tuguni o min ye Sheikh Tiani ka kalandenw ye ne maa t'a dɔn maa t'o jate yɛrɛ nka tiɲɛ wurudi in b'a bolo ni min ye walijuba ye ni min ye dɔrɔbatigi ye ni min bɛ ne kalanden caman b'a nɔfɛ nka tiɲɛ maa tɛ o tiɲɛ maa lafule ala bɛ min kɛ o ye ni maa ba in ta si caman ye Sheikh Tiani de ko ten ne m'a fɔ Sheikh Tiani de y'a fɔ radiyallahu anhu o kama u bɛna jɔn u yɛrɛw ni yɔrɔ la o de kama ne b'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na ne Allahu Ta'ala ye maa min digi kɛ tiɲɛ wurudi mankutu mɛn i m'a minɛ n'i sara hali n'i donna alijinɛ kɔnɔ i bɛ nimisa wallahi di ala ye hali n'i donna alijinɛ kɔnɔ i bɛ nimisa munna i bɛna ye ala bɛ fɛn min kɛ tiɲɛ mɔgɔw ye ala bɛ min kɛ u ye ka dɔ yɔrɔ min di u ma a dɔ ye mun ye ne Sheikh Tiani y'a fɔ a ko tiɲɛ maa kelen n'i b'a wurudi kɛ i fa n'i ba ala bɛ olu mago to i kama jurumu minnu bɛ u ni ala cɛ ala b'o o yafa u ye hakɛ minnu bɛ u ni danfɛn ɲɔgɔn cɛ ala t'o hakɛtigiw ka hakɛ tiɲɛ ala bɛ o hakɛw sara i fa n'i ba ya ka a labila ala t'o i fa n'i ba ɲininka foyi la hali na tiɲɛ wuri t'olu bolo i muso yɛrɛ bɛ o cogo la i denw ɲuruw bɛ o cogo la hali na tiɲɛ wuri t'u bolo maadama ne Sheikh Tiani juguya t'o dusukun na dɛ ne Sheikh Tiani juguya t'o dusukun na nka n'u ta kɔni kɛra tiɲɛ wuri t'an bolo nka an b'a dɔn tiɲɛ ko in kɔni ye tiɲɛ ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ mako to tiɲɛ maa kelen bewu kama ala t'u ɲininka foyi la i fa n'i ba ne silamɛw don Sheikh Tiani juguya t'u la i denw ne silamɛw don Sheikh Tiani juguya t'u la i musow ne silamɛw don Sheikh Tiani juguya t'u la ala bɛ ninnu bɛɛ labila lahara dɔ don min na ala cɛ juru mun na ala b'o o yafa u ye e tiɲɛ maa kama hakɛ minnu bɛ ne o ye danfɛn hakɛw ye n'ala bɛ taa a minɛ o nɔfɛ ala b'o hakɛtigiw bɛɛ ka hakɛ sara o ye k'a labila Sheikh Tiani nin fɔ nin sɛbɛn bɛ Tiani kitabu bɛɛ la o tuma na ne maa min digi da mɛ Sheikh Tiani na i da mɛ walijuya la i bɛ da nin kuma in na i bɛ da nin kuma in na ne maa min digi mɛ da nin kuma in na ko Tiani wurudi b'e bolo hali k'i lafiya bɔ Tiani wurudi ko la Sheikh Tiani a fɔ e sigara la ko tiɲɛ tɛ hali k'i ɲi bɔ Tiani ko la e sen dara nin ye hakika de ye o kama maa kelen kɔfɛ silamɛ ye i tɛ hɛrɛ si sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ min ka sɔrɔ Tiani kalandenya ye i t'o hɛrɛ si sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ min ka sɔrɔ Tiani kalandenya ye maa o maa n'i ye Tiani ko mɛn n'i m'a minɛ n'i sara ka taa sɔrɔ la i m'a minɛ hali n'i donna alijinɛ kɔnɔ i bɛ nimisa nka n'i ye wurudi minɛ n'i t'a k'a kɛcogo la i m'a sarasiw dafa e t'a k'a kɛcogo jɔn ka ɲ'a minɛ o tɛ fɛn ɲɛ koyi i b'a k'a kɛcogo de la ala ka hakili ɲuman di a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma o tuma na an bɛ kuma sɔn nɔgɔya ya i n'a fɔ kuma min nɔgɔ an yɛrɛ ma cogo min na kɛ dugawu kɛ maa minnu ye dɛmɛ ɲɛsin an ma nin jama kafo in na ya dugu kɔnɔ ani dunanw na ani kanuɲɔgɔnw na k'a ɲini Allahu Ta'ala fɛ u sara bɛ ala ka ala k'anu sara u sara bɛ ala ka ala k'anu sara ala ka baraka don an n'u ka ɲɛnamaya la ala ka baraka don an n'u ka ɲɛnamaya la ala ka labanko ɲuman ala k'o di an ma ala ka baraka don an yɛrɛw la ala ka baraka don an ka denbayaw la ala ka baraka don an siw la i n'a fɔ Sheikh ye dugawu kɛ cogo min na ali bi Sheikh ka dugawu o wasara an bɛ segin o dugawu kelen kan an bɛ jamana min kɔnɔ n'o o ye Mali jamana ye bɛɛ b'a dɔn gɛlɛyaw bɛ jamana kɔnɔ an y'a ɲini Allahu Ta'ala fɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ala ka a gɛlɛya ala k'a ban
ala bi se ora o kan no alama ala ko geleya ala ko ban ala ko geleya ban ala ka nanen no yaye ala ka fitne dufan ka bo mali kono ala ka fitne dufan ka bo mali kono ala ka nanen no yaye ala ka nanen no yaye ala ka be sabati ange nyama wona nyonje ma min bene allah taala ye o kanu ko ala bi ma mogoto oru kama anya ala deli no o ma kilingili be ya allah taala ka mali here ala ka chaya ka atoro ka nyoni ka labango nyuma di ama ala ko kanye bana be mina ala ko bana nokoya ma min digi tay dingu ya ala ka den nokoya oye ma min dagi tay garasa ko ala ko nokoya ala ko kanye ma munu nana anya nyini ala fe anga sheko ne aka shada kudu ana ma kilingili be ala ka benyuma saki ka tay ka so hera na badina ala ko kanye ami puma dan yore na ka puma di puma tiguma اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أمي تغني الله تعالى فيك أبو شيطان تورما ككيشني نيمان يني دفعنا سوهر مكان ala ya jigi kiraba muhammadu min kan ka fo anye fem be da ka ke flaflay nye fem be flaflay duman be yoro mina goman be je ya bi yoro mina finya be che ya bi yoro mina muso ya be misen ya bi yoro mina kuma ya be sunina ay fen chama mede o mana ni bara sera akunje yoro la ka damne shukun folo la ka se sisama anye fɛn fɛn mɛ a bɛɛ bi boli sira kelen de kan n'o ye duman dama dama ye tijaniya fusamantiya tijaniya ladabu tijaniya bi ɲɛ mɔgɔ bolo cogo min na ɔ baara sera kuncɛyɔrɔ la an bɛna tɔ kelen in fara a kan o ye jumɛn ye tijaniya den ka yɛrɛ latanga minɛnw n'o ye a ka yɛrɛ garde minɛnw ye ka sababuya kɛ n'i b'a fɛ k'i ka dugu kisi kɛlɛ ma ko e ti kɛlɛ fɛ i ka kɛlɛminɛ san bani ni jugu y'a dɔn kɛlɛminɛ b'i bolo i ti kɛlɛ kɛ o nka ne y'i sigi ko ne ti kɛlɛ fɛ n ti kɛlɛ fɛ espion bi don i ka dugu kɔnɔ o b'a fɔ ko foyi ti cɛ in bolo dɔ b'i ɲɛbɔ i fɛ o bi bin i kan dɛ nka n'u y'a dɔn kɛlɛminɛ b'i bolo dɔw bi tanga i kan u b'u yɛrɛ tanga o tuma na an bɛna o bilasira ni fɛn min ye san o san o de ti anadenw ka kɛlɛminɛw ye jugu ani minnu bɛ ɲɛ dɔn aw la o bɛ na bin aw kan a b'u kunbɛn ni bere minnu ye o berew de bɛ kɛ ka walada in kuncɛ san o san tijaniya ye tiɲɛ ye tijaniyadenw bolo nka dama min wulilen bɛ bi ka bɛn tijaniyadenw kan ani sufiya kan k'u t'a fɛ u ɲɛ k'a ye lagosi sugu bɛɛ bɛ da o kan nka a dɔ ju ye tijaniyadenw yɛrɛ ka kɛlɛkɛ minɛn tabaliya ye k'a daminɛ su daminɛ fo ka se sisan ma kɛlɛminɛ ma fɔ o ti ɲana o fo kuma dɔw la o ka bila la de kɛlɛkɛminɛn dɔw ka ta ni dɔ girinna ka gɛrɛ la i ka busani dɔ fara o kun ka gbɛɲɛ fara dɔw kun ka forotomugu kɛ dɔw ɲɛna n'o kɛra n'a dɔnna k'a fɔ ko i labɛnnen bɛ o bɛɛ tɛ ja gɛlɛya i la o tuma na anw ka bilasiralan y'o forotomuguninw ye nin de ka di karamɔgɔ Sayidu Dawu ye kosɛbɛ ala k'a ni sababa bɛn o tuma bilasiralan ye jumɛn ye nangarolukɛlaw ko anw ka tijaniya ye nkalon ye ko mun kama ko a fɔra ko Sheikh Tijani ye alakira ye jaharatan kɛnɛ ni kɛnɛ k'u ma jɛnɛ ye k'a sara alakira ko de sara wa ko hɔ a tɛ se ka bɔ ka na diɲɛ na olu fɛ fiyewu n'u y'o fɔ i b'a fɔ su o su sara o si tɛ se ka na diɲɛ na wa tari kira dɔrɔn de tɛ se ka na n'a ko su o su sara o tɛ se ka na diɲɛ na i b'a fɔ o kɔni tɛ kuranɛ na kuranɛ suratul bakara kɔnɔ su saba nali fɔra diɲɛ kɔnɔ dɔw ye suratul bakara yɛrɛ tɔgɔ dara min na kamalen min bɛ yen n'a y'a binakɛ fa binakɛ faalen min kɛ u taara Musa nɔfɛ ko an b'a fɛ su fa b'a ka dɔn Musa k'u ka misi faga u ka misi farikolo yɔrɔ dɔ kɛ ka su in bugɔ a bɛ wuli kunnasiri min b'u la a b'a ɲɛnabɔ o tɛ kuranɛ kɔnɔ wa waati sera baayɔrɔ an b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamin an b'a la fo ka barikada ka wali ɲuman dɔn segin a ma ale min sɔnna k'an kɛrɛnkɛrɛn
k'an bila ni siratigɛ in jɛlen kan an b'a barika da n'o ye k'a waleɲuman dɔn n'an y'o waleɲuman dɔn kɛ an bɛ bɔ k'an ka sekuw bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Sheikh Tijani ka kalifa bɛɛ lajɛlen ye an bɛ bɔ k'u bɛɛ fo fɛn fɛn bi yɛrɛ danbe ka taa Sheikh Tijani ma an ka foli bɛ se nin bɛɛ ma an ka waleɲuman dɔn bɛ s'a bɛɛ ma an ka barika da bɛ s'a bɛɛ ma an b'a fɔ o la ko a barika Ala ye Ala min sɔnna k'an bila nin sira jɛlen kan yan wa an nana sigi kɛnɛ min kan n'o ye karamɔgɔ jɛman ka kɛnɛ ye kɛnɛ in ye kɛnɛ sahalen ye kɛnɛ in ma fɔlɔ bi la kɛnɛ in daminɛna a bɛ wagati jan bɔ fo kana se san 40 ko ma an ye min ye ani an ye min mɛn an wasara n'o ye kuma fɔlen na an y'a dɔn kɛnɛ in kan k'a fɔ ko nin jɛ min bɛ karamɔgɔ jɛman ni adaratulu mahiya bolo ko kɔ in sinjira kabiri ɲaro karamɔgɔ tile ɲaro o ye fɛn ye fɛn min n'o ye an wasa o bɛ mɔgɔ nakun bɔ kɛnɛ in kan kana b'o la kana mahi yɛrɛ ka fayidu n'o ye Sheikh Mahi n'o denw de b'o ko ɲɛfɛ bi ka tila kana bila o fɛnɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin na Ala ye jɔn min kanu a b'i kɛrɛnkɛrɛn ni nin kɛnɛ ye donc an wasara an nisɔndiyalen don donc an bɛ bɔ ka barika da k'u ye ya rabbi kɛnɛ in sigili Ala k'a caman nɔgɔya anw ye an y'o ɲini Ala fɛ fɛn min b'an ɲɛ bi n'o y'an ka seko ye n'o de ye Sheikh Mulaye Hassan ye an bɛ bɔ ka dugawu k'a yɛrɛ ye a n'a dɔgɔninw ya rabbi Ala ka a m'an ɲɛ ka foli kɛ an ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ n'o ye karamɔgɔ jɛman ye a n'a denw ani kalandenw ya rabbi Ala ka jidi kɛ Ala ka jidi kɛ Ala ka kɔrɔta kɛ an nana ni fɛn min ye n'o ye hamina ko ye n'o ye fɛn o fɛn ye diɲɛ na an y'a ɲini Ala fɛ fɛn fɛn sen y'a yɛrɛ se yan Ala k'an mago dilan wa an jigi b'o kan ko mago bɛ dilan kɛnɛ in kan an jigi b'o kan ya rabbi Ala k'an jigi tugun Ala kira kanu kosɔn sala rasuli an b'a ɲini Ala fɛ dugawu minnu donna yen Ala k'a minɛ an ɲɛ k'a ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ min ye nin ko sababu ɲuman ye n'o ye a Sheikh Ibrahim Diarra Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma an ka khalifa minnu bɔra Segu kana bɛn nin baara in ma an b'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya Ala k'a d'u ma u ye dugawu minnu don kɛnɛ in kɔnɔna na Ala ka dugawu ninnu minɛ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnya la tijaniya kalanden bɛ Mali fango fan ani jamana in kɔ kan fango fan an karamɔgɔ a Sheikh Ibrahim Diarra ale tɔgɔya la ka Ala deli jamana in Ala ka basigi don a kɔnɔna na ani silamɛ duguw bɛɛ lajɛlen ka Ala deli Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi zega tinyemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinyemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinyemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya